balmara comme TV la yeba ko ni wati na ma fu boy asigoro la apara la mana de fonfa ar comme TV ga ni émission ne bamana kan ci wala am se ga kanta ka do bala no bamana kan ci wala am se ga baro kala kama kala kala kasega bla seralu kala ci wala am du bono am bara la fon mana kai ore kama ambe abi au kama ambe kasega ay yirawla ci wala al samse se kana kama no bamana kai amina misala chama yirawla alsa an kamuika amit buliga fuli bla ma sponsor la am se ga aw masal émission tebeli ay min ke alabana an kuma ORTM ka journaliste 20 bamana ko kan u ye commentaire ke u ye ladi u ye kuma chama ke ko an ka laje an kuma kan an ka banga ka alisa kada ka abe be de intéressé abe jamana be de intéressé ni ay mo ko kuma chara la akari mo yeri bon an référence tebeli o chama ke ORTM kile ko ko journal ko era ko fe ay tebeli chama ke ORTM ka émission ko kan aka émission minnu bɛ yen minnu bɛ kɛ bamanankan na n'u bɛ jamana kɔnɔdenw bɛ intéressé ORTM ye o émission caman poussé ka segin kɔfɛ misaliya la top étoile musow ka émission ye an bɛɛ b'a lajɛ mais an b'a kɛ musow ta ye ka d'a kan olu de ka ca a kɛnɛ kan kosɛbɛ top étoile tun bɛ bɔ an ka télé la yan nɔ 21h ka taa se 22h ma n'a mɛnna don min n'a ma daminɛ joona o ye 22h ye heure kelen miniti 30 a bɛ ban mais bi an y'a ta k'a lajɛ u ye top étoile poussé ka segin ka taga fo zéro la top étoile bɛ daminɛ 0h a kun ye mɔgɔ minnu yɛrɛ ko ye a b'a sɔrɔ olu yɛrɛ caman t'u ɲɛna bilen donc an ka fɛɛrɛ kɛ an ka se k'a ɲɛf'u ye cogo min na u ka se ka segin ka na a cogoya kɔrɔ la o ye kelen émission dɔ fana bɛ terroir ni an k'a ma ko Muru Sumano ni émission bɛna daminɛ dɔrɔn an b'a fɔ Muru Sumano bɛna daminɛ émission ye terroir ye an ka laada la fɛn an ka fɛn kɔrɔ an ka dɔn an ka dugutigi sigiw n'a ɲɔgɔnnaw olu ka émission o sigiliw la o fana tun bɛ daminɛ an fɛ yan nɔ ORTM na 21h ka taa 22h la o wagati ninnu kɔnɔna na mais an y'a lajɛ sisan o yɛrɛ fɛnɛ o bɛ ta ka taga fo kɔfɛ fo zurɛri wagati ninnu na mɔgɔ minnu b'a lajɛ o lajɛbaga yɛrɛ fanba ye mɔgɔkɔrɔbaw ye an ka jamana sijɛw o lajɛbaga fanba ye olu ye o b'a sɔrɔ olu caman t'u ɲɛna bilen émission ye a wagati yɛlɛmana hali n'a y'a sɔrɔ k'u bɛ tila ka redivision kɛ ka tila ka segin a kan k'a bɔ k'a yira mɔgɔw la tilegan fɛ mais min ka d'an ye a bɛ bɔ wagati min na an ka se k'a sɔrɔ o kuma a wagati la k'a lajɛ o de ka d'an ye n'u sera k'an ka nin kuma ninnu lamɛn ka segin ka na wagati fɔlenw na a bɛ diya ye kosɛbɛ n'i y'a ye télé privé cayara fo a tilala ka na yɛlɛ ORTM yɛrɛ kan télé privé ninnu dɔw bɛ yen u ka programme a bɛ ni ka na jɛ ni ORTM ta ye ORTM diyagoyalen don sisan ka émission kɔrɔw de sigi bamanankan na mɔgɔ bɛ min mɛn yalasa an ka se ka mɔgɔw ka se ka segin ka na ORTM lajɛli ma cogo min na nin wagati in an yɛrɛ b'a dɔn émission kura caman dayɛlɛla ORTM na min bɛ se ka na mɔgɔ la sensibiliser ka na halisa téléspectateurs samani na ka na ORTM lajɛli la ka d'a kan télé privé caman cayara fan o fɛ u ka programme ka ɲi u b'a kɛ an ka todunkan na donc an bɛ min fɔ ORTM mɔgɔw ye u ka nin ladilikan ninnu lamɛn u ka se ka baara kɛ ni a ye cogo min na an ka kanko in bamanankan ye ani émission minnu bɛ n'u bɛ an ka bamanankan concerné u ka se k'olu kɛ wagati la mɔgɔw bɛ se k'a lajɛ tuma min na nin tun ye an ka lajɛbagaw ka laɲiniw de ye ka kɛ an fɛ an ka ɲini ORTM fɛ ka d'a kan minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ kɔsani na n'i y'a ta k'a lajɛ kunun ni kunna sini commune 4 mɔgɔw n'o ye 5e arrondissement policiers ye u ni u ka population ye gɛrɛ ɲɔgɔnna dɔ kɛ ka sigi ka tila ka tɔn dilan yalasa population ka se ka policiers dɛmɛ policiers yɛrɛ ko ko olu ka baara fanba ye tubabukan ye olu dun bɛ yen population de kama olu de ni population gɛrɛlen don ɲɔgɔn na nka olu bɛ kan min fɔ n'o ye tubabukan ye population fanba t'a mɛn donc u diyagoyalen de don ka kan ka na ni tɔn dɔ ye mais o tɔn in kɔnɔ foyi tɛ fɔ a kɔnɔ ni bamanankan tɛ commissaire policiers y'a kɛ o don b'a kɔrɔ ka tɔn in sigi foyi tɛ fɔ a kɔnɔ ni bamanankan tɛ yalasa u ni population bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u ni population bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na u ni population bɛ se ka ɲɔgɔnya cogoya min na an ka foli belebeleba bɛ commissaire mɔgɔw ye 5e arrondissement mɔgɔw an ka foli belebeleba b'u ye nin hakilina in tali la
ama ɲini commissariat bɛɛ fɛ Bamakɔ kɔnɔ bɛɛ k'i jija ka se ka nin kɛ cogoya min na n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ an ka assise nationale min tɛmɛna kɔsani na u ye a fɔ a la ko assise nationale la k'a laɲiniw caman kɛra la k'an ka segin ka na bamanankan na an t'a dɔn a ko bɛ ka mun kɔnɔ halisa ka d'a kan fasodenw de y'a ɲini jamana kɔnɔdenw de y'a ɲini an ka se ka segin ka na an ka bamanankan ma cogo min na a ma se ka kɛ fɔlɔ halisa jamana ɲɛmɔgɔ a ye fɛɛrɛ kɛ an ye o la a ka o dilan ye a bɛ diya ye kosɛbɛ u ye cours domicile dɔ kɛ wagati min dɔ la n'o ye covid 19 warala waati min na coronavirus a ko warala waati min na u ye cours à domicile kɛ u b'a kɛ télé la mɔgɔw b'a lajɛ o senfɛ masa caman y'a dɔn tiɲɛ na k'u denw ti fɛn dɔn ka d'a kan cours ninnu bɛ di tubabukanw de la télésow la cours ninnu dili tubabukan na téléso la ni masa y'a sigi a ɲɛ b'a den na kaye b'a bolo bigi b'a bolo a bɛ ka télé lajɛ a bɛ ka kalan kɛ télé sira fɛ a yɛrɛ bɛna a ye k'a fɔ ne den ya ti foyi dɔn o ti dɔwɛrɛ ye a ti ka kɛ an ka kan na o de don n'a bɛ kɛ an ka kan na fa min yɛrɛ bɛ k'a suit den fɛ fa b'a dɔn min don den min yɛrɛ bɛ k'a kalan den yɛrɛ b'a dɔn min don donc an kan ka laɲini de ye an ka se ka segin cogo min na an ka bamanankan ma an ka lakodɔn n'an ka kan ye an ka baara kɛ an ka kan na n b'a ɲini lamɛnbagaw ni lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ a kana ɲinɛ video ninnu partageli kɔ an ka video partage yalasa an bɛ se ka laɲini sabati cogo min na n'a sabatira an bɛɛ de ka hɛrɛ b'a kɔnɔ an bɛɛ de ka laɲini don an ka foli b'aw ye nin wagati la Rafiko ni lajɛbagaw a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ la